أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا الحمد لله رب العالمين. An bɛ Ala fo k'Ala barikada. Bi Banikɔ TV ka taa se an ka média tɔ bɛɛ lajɛlen ma, kibaru bugu fiyɛ Tofatulayi média, o kunna Sabuɲuman média, ka taa se Sɛkomadu officiel, o kunna o bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la, bi an wulila ka se an ka belebele ma, ni o tɛ mɔgɔ dogolen ye jamana in kɔnɔ, n'o de ye Alhaji Sheikh Amadu Sidibe Banikɔ Amadu Sugonga ni Malifiya Tana Mundugula Farada Sabuɲuman. O kunna an nana se a ma. Dɔnni kɔrɔlenba dɔw tun bɛ yen nɔ, an ka jamana a kun sigilen bɛ o dɔnni minnu kan fɔlɔ, bamanan yɛrɛ kun sigilen olu minnu kan, k'a daminɛ kɔmako ka taa se joko ninnu ma ani ngɔjara, wala olu n'a ɲɔgɔnnaw, wala jojara, ka taa se olu ma ani ngo ndorole, olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen. Ɲa o fana tun bɛ yen nɔ, ka taa se fɔ kolonkalani ma. O kunna nin dɔnni ninnu de tun b'an ka maakɔrɔw bolo kunun bamanan. O kunna u sigilen kun don o kan. An sera an ka belebele ma bi, sabu an y'a ye k'a fɔ de Sɛki Amadu Banikɔ Amadu, ale ye mori ye, nka mori sugu min don, an y'a ye a ka kumaw na, ale mɔnna nin ko ninnu kɔnɔ kosɛbɛ. Wa o kɔ tɛmɛlen kɔfɛ, an b'a ye jamana telewisɔnsoba, ale yɛrɛ b'i bolo mana bɔ a nɔfɛ kokɔrɔ ninnu olu ɲɛfɔli la, a bɛ maaw la kibaruya o la. O bɛna Sɛki Amadu, an nana s'i ma bi. Hali waati tɛmɛlen na sisan, an y'a ye dɔw wulila k'a fɔ de ko sonyani kɛra yɔrɔ dɔ la, ko kolonkalani wele ka na a tigiw kama. O bɛna Sɛki Amadu, an nana ka ne ɲininka, i ka dɔ ɲɛfɔ an ye nin dɔnni minnu filɛ nin ye, yalima ninnu ye dɔnni yɛrɛ yɛrɛw de ye, Ala ka dɔnni yɛrɛ yɛrɛw de ye wa? O kunna an nana s'i ma ka e ɲininka na. Sɛki Amadu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi, Seko Amadu Sidibe Banikɔ Amadu Suko nga ni malefinya tɛnɛ diɲɛ ye sababu ye. Ɲininkala min na a ye n ja, Toyifatulayi Media, Banikɔ TV, Sabuɲuman Media, a ni ce. Kuma ninnu n y'o mɛn, nka Ala ka dɔnni yɛrɛ yɛrɛ ee, o tɛ dɛ. I a n'o ka jan. Ala ka dɔnni, Ala ka dɔnni, o ye Ala yɛrɛ de ye, a b'o di mɔgɔ de ma min y'a ja. Mais Ala ko ko fɛn minnu n'ale t'olu fɛ, a ma nɔgɔ k'a ka t'o ji dalen ma. Mais dɔnni minnu don, kun bɛ anw fɛ yan. I ko boliko, bɔn boli, hɔrɔn bɛ boli mara ni ladiri, o de kama bolitigi bɛ yan bilen yan. A ma nɔgɔ. N'a bɛ yan, a ka dɔgɔ. A ka dɔgɔ. Wala hɔrɔn bɛ boli mara ani ladiri. Siga t'a la. A bɛ ɲɛ o de bolo. N ko boli ye hɔrɔnkan de ye, n'o tɛ fɛn wɛrɛ tɛ o. O kɔfɛ, kɔma, i ko kɔmako, bɔn kɔmako, n kɔni b'a dɔn o ye gundo de ye. O gundo, ne tɛna o ɲɛfɔ, bari ne ɲɛ yɛlɛl'o la o. Siga t'a la. Ne ɲɛ yɛlɛla kɔma la dɛ, kɔma siya 13 fɔ 12, 13, a b'o bɔ. N ɲɛ yɛlɛla kɔma fɔlɔ min yɛrɛ la, ne ɲɛ yɛlɛla kɔma fɔlɔ min na, o ye kimiri gɛn kelen ye. Awɔ, Banikɔkaw tulo b'a la, o tɛ Banikɔ ye yan. Kimiri gɛn kelen, n ɲɛ yɛlɛl'o la. Sɔkɔrɔ ɲaja han, a tɔgɔ ye di, sɔkɔrɔ danfin ani faraka ɲaja. Ɔ, o tuma na e k'a lajɛ, nin ye kɔmaw de ye minnu ka jugu. Kɔma wara b'a la, kɔma wulunin b'a la, kɔma suruku b'a la, senkoma b'a la, ntɔrikɔrɔ kɔma b'a la, kongolongo b'a la, dibikɔrɔ b'a la, gorokɔ b'a la. N'o ye gorokɔ min filɛ nin ye kɔlɔnjɛba kɔfɛ, Solomani ɲankun do o kɔmatigiya, n'a tun bɛ fɔ gorokɔ dibiya, o tun ye Solomani ja ye. Buguninkaw tulo b'a la, minnu bɛ a ko dɔn, ko Buguninka bɛɛ t'a dɔn, mais gorokɔkaw tulo b'a la. A tɛ fɔ gɔrɔngɔ dɛ, a bɛ fɔ gorokɔ de. Dugu yɛrɛ tɔgɔ ye gorokɔ. O tuma na gorokɔ dibi, a dibi yɛrɛ jɔn in kun b'a kɔma in tɛna Solomani jankun de ya. Mɔgɔw hakili la k'an bɛ diɲɛ n'an kunfɛ de ye. Ɔ, ne ɲɛ yɛlɛla kɔma bɛɛ la, kɔma o kɔma bɛɛ yan, ani mɔrɔmugu kɔma ninnu n'a tɔw, ne ɲɛ yɛlɛl'u bɛɛ la. I y'a faamu? Donc ni mɔgɔ ye boliko kuma ta ka ne sɛgɛrɛ, ne b'i filɛ ten, bari ne ti kuma. Basi mun kama? N'i y'a sɔrɔ ko sogo bɛ gbingbin na, donso tɛ tɛmɛ a kan. Wala anw mɔna nin de kɔnɔ, ka tila ka gwarɔ de ka taa k'an mɔkɛw sutura ka taa kalan kɛ ka na. Bɔn, anw t'an mɔkɛw nɛni dɛ, bari u kun bɛ nin de kan. Bɔn, o kɔma min filɛ, gundo don. I y'a mɛn? Gundo min don, gundo gɛlɛn don wa. Ne tɛna gundo ɲɛfɔ dɛ, hali n'i ye n fa, n t'a ɲɛfɔ, bari bɔ bamananya rɔ tiɲɛ don. Nka ka n'i sigi k'a gundo parata, o y'a yira e tɛ hɔrɔn ye. Bari ne fa ani mɔkɛw, olu de tun ye a ye. Bon, ne tɛ se ka na n sigi k'olu nɛni quoi. Ne ni Ala ye ɲɔgɔn ye bi, n ko Ala y'o de da ka sɔrɔ ka ne da ka bɔ olu la. Ɔ, ne ni Ala ye ɲɔgɔn ye bi, ne ko n ko n b'olu nɛni, o tuma n tɛ hɔrɔnya, ne t'u nɛni dɛ, n t'u jasi fana. O kuma ye min kan, u ka ko dɔ bɛrɛ kun y'o ye. Mais ne ye fɛn min ye bi, Ala min ye ne mɔsikɛw ni n faw da, ne y'o Ala de ye. Ɔ kuma, o Ala in yelen ye, ne y'a ye daniba min bɛ yen, o de ye Ala in ye, mais boli in tɛ. N'o tɛ, yanni ne yɛrɛ ka ɲɛnatigɛ, an bɛ ka ji kun bɛ bɔ boli in na, o ka taa sigi filenni fan bɛɛ, kɔɔrimugu ba rɔ, finikisɛ ba kɔnɔ, u sigi bɛ woro ci bɛ k'o karɔ ka ji bɔ dalen kan. I ka wasaji, i ka hɛrɛ di, sɛmiyɛ ka ja, i ka nakana, i ka don ani nɛri cɛ, nɛri o nɛri nin ka k'o bannen ye. Wasa ye ja, woro ye ja, woro su ka ja, sɛ su ka ja. Ni sɛ kan tigɛla k'o fili, sɛ b'i pan k'i k'i kɔ kan ko k'i n'a sen fila sɛri sɛri. Aa, ko sɛ ja ye, sɛ ja ye. Ni min y'i popo k'i nɔ min turu dugu rɔ, po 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 po, ee, bɛɛ bi kɔnɔgan daminɛ: karisa, sɛ bonya ye, sɛ bonya ye. Or que n'i ye sɛ kan tigɛ, safa b'a la, o a bɛ sa, o n'a ma sa a kɛrɛ kan, a bɛ sa a kɔ kan, wala a bɛ sa a disi kan. Donc an n'an kun bɛ taamasiyɛn kun ye nin bɛɛ de ye. Dɔ ka sɛ kun bɛ kan tigɛ sɛ 4, a si ti ja a kɔ kan, a bɛɛ b'a dabiri k'a nɔmi turu. Wa i b'a ye kɔlɔlɔ dɔw bɛ kɛ. Bon, o tɛ fɛn wɛrɛ ye dɛ, a kɛ fɛn min na, hɔrɔnkan de kun don, i y'a mɛn? Donc hali silamɛya la, hɔrɔnya b'a la. N'i ti hɔrɔn ye, silamɛya ti ɲɛ i bolo. Est ce que i y'a faamu? Donc o kɔmako dɔnni, k'a fɔ dɔnni hakikaw, non non non, dɔnni hakika ye Ala ta de ye. Mais kɔmako ninnu ni fɛnw, o ye gundo de ye ani bɛnkanw. Mɔgɔw kun bɛ ɲɛ yɛlɛ a la, mais ɲɛ t'a dɔgɔyalen la, parce que den datigi cɛyara. O mɔgɔ dama dama bɛ yen, o kun tɛ ɲɛ yɛlɛ kɔma la. O han, donsonkɔni fɔ ka kuma tɛ wa? A bɛ dɔnkili dɔ da ko jeli tɛ kɔma ye, ko muso tɛ kɔma ye. A bɛ mɔgɔ wɛrɛ fɔ k'o tɛ kɔma ye, mais a t'a fɔ ko numu t'a ye. O numu yɛrɛ ta ye kɔma ye, o tɛ yan. N'i y'a mɛn fila kɔma, anw filaw b'an kama yan ka kɔmakoro, n ko numu y'a segin anw ma, a kɛra tan de. Donc k'a f'i ye, olu ye gundo de ye. Bon, kolonkalani, i bɛ k'o min fɔ, kolonkalani min bɛ Banikɔ yɛrɛ, n'o ye Fandona, Fandonakaw ka kolonkalani, ah, n b'a dɔn a bɛ yen bilen wa? Ne ti o ɲɛ dɔn bilen. N'o tɛ, anw ye kolonkalani ko si dɔn depuis o waati. Nin fɛn ninnu, diɲɛ sera yɔrɔ dɔ la, mɔgɔw ka hakili sɔrɔ. I tulo b'a la wa? Ne donna ko in dulon rɔ, ne delila ka san 5 kɛ n bɛ kolonkalanintigi dɔ nɔfɛ ka ko in ɲɛɲini. San 5 n b'a nɔfɛ pour que k'a ɲɛɲini. O san 5 in na, ne ye fɛn min sɔrɔ a la, ne b'a dɔn. Ne ye fɛn min y'a la, ne b'a dɔn. Ne m'a f'i ye, jɔn bɛ ne dɔn, ne dɔnbaga la. Anw bɛ turabu da fo ka lɛtiri ci ɲɔgɔn ma yɔrɔ, mais ne m'a f'i ye n ko ne ka taabolo tɛ turabu ko ye yan wala diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ. Ni ne ma taa n yɛrɛ ka tiɲɛ, ne m'a f'i ka tiɲɛ dɛ, n ko ne, ni ne ma taa n ka tiɲɛ sɔrɔ min na, ne b'o bila. Bari ne bɛ taa taamasiyɛn de ye, bɛɛ ka ye taamasiyɛn mɔ bɔ, o tɛ ne ka taabolo ye. O ni ne ye na sisan, ni Ala ye fɛn dɔ yira n na, k'a yiri yira ne la, dugu mana jɛ dɔrɔn, n bɛ t'o bɔ k'o kɛ o cogo rɔ. N'o kɛra, pa, o ko bɛ dilan. Aa, o ye Ala ye dɛ. Ni ne yɛrɛ fama n'o sugu sugu ma fɔ, ne bɛ jɔrɔ. I tulo b'a rɔ wa? Donc kolonkalani, waati sera an ka hakili sɔrɔ. Ala ma ne kɛ o ye bilen. O ne ma kɛ kolonkalanintigi ye, mais ne bɛ se ka kolonkalani wuli sisan aw la. Ne de bɛ ka kuma Banikɔ Amadu, n bɛ n kali Ala la, Ala ye Muhamadu da ka kɛ kira ye, ne de ye Banikɔ Amadu ye. Ne bɛ kolonkalani wuli sisan aw la, aw cɛ saba. Ni ne wulila ka sisan kolonkalani, aw tɛ se k'a gwa da yɔrɔ la. N'a y'a ta, a bɛɛ bɛ wɔsiji tigɛ bila sisan san'a ka bɔ da in fɛ. N bɛ n kali Ala la. Ɔ, mais bɛnkan b'a la, ne b'o dɔn, o bɛɛ ne bɛ ko ninnu ɲɛ dɔn. Dɔw ka sabali, kolonkalani tɛ se ka elimulu gɛbi. Ala de ye fɛn dogolen dɔnbaa ye, wasa adati ani kɛnɛkanta dɔnbaa. I y'a mɛn wa? N'i ye kolonkalani bila sisan ko a ka taa Amadu Kufa yira, ne ma da la n'a bɛ se k'o yira dɛ. N'i y'a bila k'a ka taa sanu yira dugukolo jukɔrɔ, ne ma da la n'a bɛ se ka t'o yira dɛ. N'o tɛ, mansin tun tɛ dilan bilen. Kelen, a tun b'a fɔ sisan ko Kamarakɛ tɔgɔ ye di, Sadio Kamara, k'a kana contact ta ni Irisiw ye arada ko rɔ, ko dɔ b'an fɛ yan. Fɛn dɔw don, mɔgɔ ka sabali quoi. Diɲɛ tɛmɛna nin kan o. Fɛn dɔ bɛ yen, n'i ye mɔgɔ kelen lebu ni fɛn dɔ ye, bɛnkan dɔ ye, ko ni dugu bɛnn'a kan k'a tigi b'a sara, o ye kuma dabirilen de ye. O ka bɔ yen, u k'olu to yen, u ka Ala filɛ kow la. Est ce que i y'a faamu? U ka Ala jɔyɔrɔ filɛ kow la. Maakɔrɔbaw kana taa jɛ k'u da da. Fɛn dɔ tun bɛ kɛ fɔlɔ, n'i y'a kɛ bi, a ka kabila bɛɛ bɛ se taa kaso la a ko senfɛ. Kelen, dɔnnibaa min yɛrɛ b'a la, a bɛ se ka kungo las'a ma, a ma sigi n'a ye. Dɔnni in dɔnbaa ka ca o, dɔ sigi ba tɛna mɛ ɲɛ b'an dɔw sigilen la dibi la yan. A dɔnni yɛrɛ bɛ min bolo, ni ni anw sigira ka kuma, i b'i sen bɔ a la pewu, bari e b'a ye e bɛ min na, o yɛrɛ tɛ. A gundo baden faama tɛgɛ kɔnɔ han jamana in kɔnɔ yan. Jɔn in kun bɛ se maa kantigɛ jinɛmoriya la ka jinɛden zumana min bɔ ani marakakɛ in tɔgɔ ye di, a tɔgɔ di bɔra an kɔnɔ ta mɔra ka kuma dɔ la o don na, a ɲɔgɔn si tun tɛ Mali dugukolo sanfɛ magicien la. N y'a a ye don o, a cɛkɔrɔba in bɛ ka kuma, walayi a ye min fɔ tiɲɛ don, a ɲɔgɔn tun tɛ yen. N'a tun ye ko kɛ, olu tun bɛ sali tun bɛ louer de han, tellement que a waati la anw delila ka taa an jɔ kuru da la, Joyila, Joyila kuru da la, ko jinɛmori bɛ yen su in na. I tulo b'a la, n'a ye musarinin fili, musari bɛ taa ye butɔli kɔnɔ mɔgɔ dɔ bolo. E yɛrɛ ni butɔli ma bɔ e ka so. A y'a ka denni da k'o kantigɛ don min, a o don an ye dugu o dugujɛ tile k'a baro la, a y'a sɔrɔ kolanji ma siyaya. Bari kolanji, kolanji ye maa dama dama de ye. Maa min si man ca, o ye kolanji dɔ ye. Maa min ye ɲindakɛ ye, o kolanji dɔ ye. Bari o bɛɛ b'a fɔ k'e bɛ ko sugu dɔn. Bon, olu kolanji tun man ca, mais sisan diɲɛ den den tila bɛɛ kɛra kolanji, ɲindakɛla, sibanjɔ ani kofilɛla. Don saba de bɛ diɲɛ kɔnɔ bi. O de ye ko ɲuman bɛɛ rɔ tiɲɛ. Donc n bɛ min fɔ kolonkalantigi ani boli, olu fɛn ninnu, ni boli jaabir'i bolo, sitana donna rɔ. Kolonkalani, sitana bɛ don a la. Mais an bɛ tile min na bi, n'i farati kolonkalani la, i bɛ bɔ a la tile kelen. Bari dugu ka bɛnkan, mais k'a fɔ kolonkalani bɛ taa dugu la bi, ko dugutigi b'a ka fɛn dɔ dogo, ko kolonkalani ka t'o ɲini, e b'o yara, o t'a dɔn bilen. Kolonkalani dɔnnibaa de tun y'o ye o. Mais mɔgɔ dɔ de bɛ sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ ka siga o la, k'u bɛn o kan. U n'o ma, u ma se k'o koro min kɛ, u bɛ sɔrɔ ka taa kolonkalani ta n'o siga ye, ka tila k'u dɛn ka fɛnw fɔ. O tuma u bɛ sɔrɔ ka taa fɛn dɔ nɔrɔ o tigi la. Walahi suma, walahi an t'o yɔrɔ la. An bɛ dugukolo yɔrɔ min na sa, n'i y'i farata la, i bɛ malo. Donc ne bɛ min fɔ dɔrɔn, o kolonkalani ninnu ni boliw ni jojara ani nko ani ndorolew, olu ko ninnu gundow de don. Voilà, mais a gundow don, mais a cogoya tɛ nin ye bele quoi, o tɛ bilen dɛ. N'i nana ni nin kow ye sa, a bɛ ban. Baliye tukɔrɔnɛ in na ye sa, baliyetigiw, ni maa ye sonyali kɛ, u bɛ baliye ta ka na. Baliye bɛ kɛ maa min bolo, baliye yɛrɛ direction b'i bolo. N'a ka di ye, a bɛ maa minɛ min ka di ye, a bɛ maa bila min ka di ye. A cogo b'a la o. N'i y'a kɛ ɲɔgɔn na, case a tigi kan kɔrɔ ka baliye tɔnɔmi cogo dɔrɔn k'a sama dɔrɔn, a bɛ bala. N'a tigi ma jɔn ko Ala fɔ dɔrɔn, u b'a sama k'a da. Bon, a b'a sɔrɔ u sigara dɔw la, bari adamaden kɛlen fɛn ta, o caman tɛ jɔ la. Nka cogo dɔ bɛ yen, nkalon bɛ da mɔgɔ la dɛ. Han, bon, ni nkalon dara mɔgɔ la, a kuma da ye Ala ye dɛ. O baliye in bɛ o cogo la. Han, kalamani fila bɛ an yɛrɛ denmisɛnnama, sirankɛ in ma, sirankali ma, i y'a mɛn wa? K'a fɔ de ko e karisa ye nin nkalon tigɛ wala ye nin kɛ. Sirankɛ in ma fila, n'a y'a ta k'a da ɲɔgɔn na tan, hali sisan n'i y'a da ɲɔgɔn na, e bolo bɛ girinya, sirankɛ in ma bɛ nɔrɔ ɲɔgɔn na, e tɛ se k'a bɔ a la o. O tɛ yan. O fɛn dɔ tun bɛ yen ko duga. Duga tɛ yan, nbara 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 cilen tɛ yan, k'a dɛfɛ ni hɔrɔnkan ni kulusi dɔ ye. Hɔrɔnkan ni kulusi min don, ko jɛnna don, jɛnna min bɛ fugani kɛ. Ni kuma kɛra, nbara filɛ, n'a ye duga minɛ a kɔkolo ma, duga bɛ dayɛlɛ o, a b'i dayɛlɛ, a b'i fiyelu, a bɛ nin kaman bɛ kun, a b'i dayɛlɛ. Duga ɲɔgɔn den ye fɔlɔ a dɔnni la. Mais e ma dugatigi ye duga datugu, duga bɛ maa min bolo sisan, a man ca bilen. I y'a mɛn wa? O kɔfɛ, bɛlɛ b'o cogo la. O ko ninnu dɔ bɔra a la. Donc an bɛ yɔrɔnin min na sisan, ne kɔni bɛ conseil min di dɔrɔn, ni mɔgɔ o mɔgɔ kɛra kolonkalantigi ye sisan, i farati dɛ. N'o tɛ, fanga na ni fanga nana sen don a la, faamaw bɛ n'i bila ka fɛn dɔ ɲini don dɔ, i tɛ n'o ye dɛ. Bon, n'i m'a ye, i bɛ kungo sɔrɔ dɛ. Ni juge yɛrɛ ko sisan, wali procureur ko bon, k'ale bɛna fɛn dɔ dogo, kolonkalantigi ka n'o ye, n kalila Ala la, n'a y'a ye, n ti dɔnni kɛ diɲɛ kɔnɔ bilen. A tɛ ye. A tɛ ye, siga t'a la, karamɔgɔ. N ko a ye tɔ tɛ. A tɛ ye. A ye hɛrɛ kɛ mɔɔw kan. Siga t'a la. A ye hɛrɛ kɛ mɔɔw kan. Walahi, dɔnni yɛrɛ de ye Ala ye min da. Dɔnni ye kodɔn ni taamasere. I y'a mɛn, taamasere min don wa, o taamasere in bɛ da adamaden dacogo. Maaw bɛ yen, i b'o ye, Ala b'o da de, ani kasara b'i da. I yɛrɛ mana ye dɔrɔn, i b'a dɔn. Maa dɔw yɛrɛ kumacogo ye kasara ye. Mais k'a f'i ye, kamalennin dɔ tun bɛ anw fɛ, an yɛrɛ ka yɔrɔ la, anw n'a ye denmisɛnya kɛ. N'an ye ko o ko kɛ nisɔndiya rɔ, n'a y'i pan dɔrɔn, a b'i pan k'i cu dɔrɔn, aw ko dɔ den bɛ sa bi. N'a y'i pan k'i cu dɔrɔn, a b'a fɔ e dɔ den bɛ cɔrɔ. N'a y'i pan, a b'a fɔ e an bɛ dɔ su don. Kabi a y'o fɔ dɔrɔn, ne mɔkɛ ko ma, n'o ye Bajɛba ye, ɛ ko tuma na o k'aw sɛrɛma in macogo ye nin ye. Ne ko n ko awɔ. Ee, ko Madu, nin si man jan. E n ka si man jan, ko nin tɛ si sɔrɔ. Est ce que i y'a faamu? Ko nin tɛ si sɔrɔ. Mais a kɛra ten, karamɔgɔkɛ, ale min bɛ kule ten, a b'i pan ten ko dɔ den bɛ tarɔ. A kuma o kuma, a b'i co ten ko dɔ den bɛ co arɔ. Bolifɛn nɛgɛso dɛ, o cɛra n'a ye pɔn sanfɛ, pɔn min nɔ an bɛ min wuli an bolo la burusi kɔnɔ, dɔw b'a fɔ se yiri bolo saba sogololen tɛ yan, ka nɛgɛso cɛ n'a ye o sanfɛ. I y'a mɛn wa? Ka taa firi a kɔ ka pɔn dingɛ kɔnɔ, ɲɔbɔrɔ min b'a kɔfɛ, ka tila ka t'o ɲɔbɔrɔ kelen bi a kan. Est ce que i y'a faamu? O tuma na, a kɛra bɛku bɛku, i b'a komi yiri bin b'a kan. Adamaden cogoya ye nin de ye. Mɔgɔ min bɛ kuma jugu fɔ, mɔgɔ min bɛ kojugu fɔ ten, o tigi ka teli ka to kojugu rɔ. Donc diɲɛ yɛrɛ taamasiyɛn, n'i ye mɔgɔ kuma cogo ye dɔrɔn, i bɛ sin k'a dɔn nin ye maa si ma ye, nin ye maa si da ye. Ani maa min bɛ yen, kuma bɛɛ b'a jamalen don, a tɛ segin, a tɛ yafa, o bɛ siba fana fɔ. Donc dɔnni yɛrɛ de ye ninnu ye. I y'a mɛn, mɔgɔ a bɛɛ bɛ jɛ ka maa min deli, a b'a fɔ n tɛ sɔn. Wala o mɔgɔ suguya, wala o fana, olu tigi o bɛ co malo rɔ, walima o si man ca. Est ce que i y'a faamu? Donc ko ninnu mɛn nin cogo rɔ, nin ye mɔgɔ dɔn cogo ye, o dɔnni de ye. Est ce que i y'a faamu? N ye a kunkurunin dɔw fɔ, mais an bɛ yɔrɔ min na, kolonkalanin ko o n'a tɔw, nturulenw ni fɛnw, ani duga minnu bɛ fɛn yira. Duga na ta, e ɲɛ b'o tigi la, n'o kɔrɔkɔ man ko duga na ta, e k'a dɔn sisan, ne ka don n ka V8 nin kɔnɔ, e k'a fɔ an ka ɲɔgɔn kunbɛ fan na, n bɛ n kali Ala la, i ka duga kamaɲolo mana ja cogo o cogo, ne ka V8 la, i bɛ taa n sɔrɔ yen. Donc duga ma kɔrɔbɔ wa? Donc duga na ta dɔgɔyara. Dɔnni gundomaw de tun bɛ yen. Ne ko ten, o y'a sɔrɔ kolanji ninnu man ca, kolanjiw ni ɲintakɛlaw ni kobɛ sidɔnnaw, olu tun man ca. Mais sisan den tila bɛɛ kɛra ɲintakɛ, kolanji, sajɔnɔ. Donc o dama de bɛ diɲɛ kɔnɔ bi. Donc kolonkalanin ko in, ne kɔni bɛ conseil d'u ma, n'u ma sabali dɔrɔn, u bɛna kungo de ɲini sisan k'a s'u ma. Wa diɲɛ bɛɛ ba kolonkalanin tɛ baara kɛ jamana in kɔnɔ bilen, ne ɲɛ b'o yɔrɔ de la. Donc u ka sabali Ala kama, fɛn mun don, anw bɛ dɔ si dɔn arɔ. Ala k'an bɛɛ sababa. Mais min dɔ kolonkalanin ko rɔ, nin de don. Ayiwa, alhamdulilahi rabbil alamina. Seko Amadu Sidibe, Banugo Amadu, Sikonga ani Malinfiya tana Mundugula farada sabu ɲuman, an kun wulila bi ka se a ma nin dɔnni kɔrɔ minnu n'an ka fɔlɔ maakɔrɔw kun sigilen don a ka bamanan o kunna, a ka ɲɛfɔli kɛ an ye. A ye mun fɔ sisan, bɛɛ lajɛlen y'a faamuya, bɛɛ lajɛlen ye hakilila wasa sɔrɔ a la. Seko Amadu, n b'i fo, sijan ni kɛnɛya, Ala k'o d'i ma. Wasalamu aleykum warahmatulahi taala wabarakatuhu. Ko don ni min ye kuma cɛya ka don ka gɔ ko bon, ne bɛ se ka kolonkalanin wuli, n fana b'o seereya dɛ. Awɔ, ne bɛ cɛ saba bila k'a wuli, hali ni ale yɛrɛ tigi kɛra a la, aw tɛ se k'a bɔ a nɔ la, a bɛɛ bɛ wɔsi yan. O tɛ fɛn wɛrɛ ye o, ne de bɛ kolonkalanin su, o tɛ o, ne bɛ aw kelen kelen kɔnɔ su de, aw kelen tɛ taa ni kolonkalanin ye. Ala ka hɛrɛ k'an ye. Asalamu aleykum. Ala ka bɛn don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. N'o tɛ, a kolonkalanin olu filɛ, u bɛ furusiraw tiɲɛ. Wala bari anw ka buguda dɔ bɛ yen, kolonkalanin y'a ko bawo, a bɛ fɔ mɔ kiyamugu, kolonkalanin ma dugu ci yan. Kolonkalanin nana musokɔrɔba, maa min ɲɔgɔn setigi kun tɛ dugu rɔ, o ka musokɔrɔba, u nana da o la ten. Ah, k'a ye fura kɛ dɛgɛ la dɛ, a bɛɛ tan dɛ, ka na dugu wuli te ka dugu ci, mɔgɔw ma kɛ ɲɔgɔn fɛ diɲɛ kɔnɔ, bɛ a buguda la. Allahu akbar. Baara in banna yen. Pewu. Ah, donc a ɲɔgɔnnaw ka gɛlɛ quoi. Tiɲɛ yɛrɛ la. Ala k'an kisi. Amina ya Rabbi. Wala n'a fɔra kolonkalani bɛ na anw ka dugu la yan sisan, Aya. ko dɔ la, ne b'a f'u ye n k'a ye cɔ, an ka jɛ an ka ɲɛ wɛrɛ ɲini a ma, a kana na mɔɔw fɔ ɲɔgɔn kɔ. Siga t'a la. Wala, asalamu aleykum. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.